anga foli bi e bismillah malikura kene kan ani soro kene kan bi so kan kene bayin kan se ka mun de ko ani da kunya da madola. Ok, au Djaranye, vraiment, qu'à occasion de Angaseka Kuma Moussouka Koula, de Madame Kanti Fatmata Djankumba, du ministère de la Promotion de la Femme, de l'Enfant et de la Famille. Sur Madana Nanaya, Nyaye, panel Minou Animela, violence Kokuma Fora, Moussouka autonomisation Kokuma Fora. Je pense que, au lieu de témoigner, c'est des thèmes d'actualité aujourd'hui dans le monde entier. Violence Moussouka Kambi, Ferakanga Yinala. Parce que ni violence be musoka autonomisation ko mimbe ka sena avec gele abuka autonomisation freni parce que ni violence bi kan iti se ka épanoui ni violence bi kan ika layini femunu ni abulu bela jele freni donc ni solution sorola ola musoka autonomisation ko avec tanye donc autonomisation to ni tembra kera yo apprécier pour autonomisation de la femme et beurre de qualité donc ça c'est un thème très important parce que beurre de qualité du mai oye chituri ni ya me shi tulu abdam ne shi de la shi flani ni shi dombala shi den d'abord abedum abe fere muso se ko ke activité générale de revenu akolo fana abe tlaka yelema ka ke tulu tulu fana na bakan ka dumuni fana o nyaga fana bi ke bakan ka dumuni je pense que ni thème d'abord non plein ka développer c'est très important ni muso ya na ya ntega di nyoma vraiment je pense que avec autonomisation minini na ala sonama abi ala inu be sabati ka foli bla bela jelena anga foli bi ibe foli kan mendi mali muso ma bamako bon me foli kan mendi mali muso ma bamako ka fo ami domina ko bi an muso ka autonomisation ko kuma dron be sena muso anga wuli anga barake anga nan sigi sokolo tun anga barake anga activité générative de revenu ke anga jugo bela jelenga anga seka barake pour que nyata mi jamana kuntigi wululen bi ki jo anyi nyata mi ni mali muso bela jele sona on na Nations Unies ko kuma na dépend na muso ka nyata ko kuma de bifo donc mali muso ambe baramina anga do fana anga chesrika pour que anga autonomisation ambe seka a objectif atteint ko kuma de benefo ka foli la bela jele na ala ka CSW wara jiranga. Bonjour, Dr Keita Fadima Talier, directrice du programme national pour l'abandon des violences basées sur les gens. Nyangatangelem beke kanyesi bun harama dema. O keleke chami sigilembe bomokone o directrice o keleke chami bebo ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. O bolo faradorido. Aywa anya usoro kene kaya no musuka ni kene ba wasali ngana ebise ka munde ko mu bolo ka alla siluke ayi femu ni ani kuma ka mu be fore anno uruka bo ne ka famiyalla in kene bilibili bari kene bilibili ba mi be sigi san o san kana muso kun kan ko kuma fo donc depuis an nana fo ka bla bila ne re koni ka constat kera minye kuma o kuma fora ya discours kera ni Nations Unies a foi ma fo ni muso kun kan ko kuma tala a shi ma fo ni muso ka nyanga tangelen kuma ma fo e nyanga tangele abe hukumu jumana bi anga mude pe pour que kasika noya donc on yere na kun fana ni kene bayin kan odi parce ni kene baye ibe seki itafo kene minka odi do kene du bindo fana ibe seka fencha mankala kene minka kene mi do fana mi be seki blasra ki ka bara noya ibolo chugomina donc on fana na kun de keroye donc sini yere ni ala sonama événement dobe on bulo ambe na kuma nyanga tangele mi shinebe musoni musumanuma madla o nyanga tangele obi chugomina an sera ka munne munke geleya juman banka et ambe se ka munke dans l'avenir pour que gas nyanga tangele no puisque bibi na yere nyanga tangele malla anyo nyale be kuju anyo nyale ndo kuju akele mamolo kama na gaire de jango musoka fagali membe se na bibina ne hakilla fambe kan fanga faranyo ka maraka segiso ni marama segiso na madem senu éduquer et mi fait ni ta fait mi be bomo bi no kilebe ka dem senu chiabi ne hakilla fam be de kan fanga faranyo kan ko be se ga no tant que o man no ya tant que marama segiso ay wanyanga tangele anoya libe gele akuju donc an kon hami mi anana bi anana kalande la yano anana ta fode me an fana nana kalande la nin kenenka an hakilla nan bora o basro an fana ikuna foni chama so mi be se ga an fana de me anga bara in konnala anga fuli bi